tasi be ka bila Martin Luther King ye bi ntɛnɛ in na tasi bila kɛnɛ kan Église Baptiste King Ebenezer kɔnɔ Atlanta Georgia karido na Joe Biden ye ko bɛɛ fanga be lumba la waati min na ko Martin Luther King ka kumakan ye yelen ye ka sira yira an na. New York mara maire Eric Adam ye laseli kɛ k'a fɔ ko bisi minnu falen bɛ tungaladenw na taa yɔrɔ tɛ New York ye Adams taara karido na l'Amérique ni Mexique dancɛ dugu la Texas mara la. Rumani motobolikulu ɲɛma laseginna ka taa Amérique. Marius Lazare bilala avion kɔnɔ bi ntɛnɛn don in na ka taa l'Amérique. Ɲangili ani jalakiliw be a kan ka da drogue feerew ani falijugubaw la. Sanji kasarama ani jikurubaw jiginna ni barika ye dɔgɔkun tɛmɛnen laban waati ninnu na Californie maraw la. Jibolon kuraw bɔra u yɛrɛ ye ka mɔgɔ 19 bɔnɛ u ni na. Kabini dɔgɔkun 5 James Cameron ka jaba Avatar be ɲɛkunya la ka fara $1 miliyari 1 ani tɔrɔmɔɲɛ 89 duniya gun kan.